Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ee tiɲɛ wulila namara si kolonbaw yo tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori yo tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila dabali jugu kɛ mori yo tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An b'a TV Sirifila lajɛba, an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala ka hinɛ n'a ka kisi a n'a ka barika, Ala k'o jidi k'o caya ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan. Wajulu kɛnɛ kanubagaw, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi an bɛ Bankɔni plateau la, Jaralakaw ka denbaya kɔnɔ. A bɛ san 27 bɔ bi, u bɛ ziyara belebele boloda ka alikuranɛkalanw caya, ka dalayilu kayiratiw kalan ni ka wele bila silamɛw bɛɛ lajɛlen ma, u kɛ jɛ ka na o duwawu kalanw kɛ u ka cɛkɔrɔba tɔgɔ la, Ala ma hinɛ la, Seyidu Jara. O hukumu kɔnɔ, san 2018 in na, ka bɛn ɔkutɔburu kalo ma, Ibrahim Jara a n'a badenw, u ye o laada in timɛ Bamakɔ yan, Bankɔni plateau la. Baara ninnu kɛra kɛcogo minnu na, an ye soma sama minnu sɔrɔ yen, an ka jɛ k'o baaraw seereya. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم. An b'a fɔ السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. O la, an bɛ Ala tanu k'a barikada su in na. O kɔfɛ, an bɛ dugawu kɛ an ka sababu ɲuman ye, n'o ye Seri Sɔnbadan Hayidara ye, ale min kɛra sababu ye ka nin hakilina ninnu don an na. An b'a ɲini Ala fɛ, an karamɔgɔ, sijan ani kɛnɛya ani lafiya, Ala k'a d'an ma. A bɛ min fɛ, Ala k'a d'an ma. A bɛ siran min ye, Ala ka don an n'a cɛ. O kɔfɛ, an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ nin kan, ani an ka cɛkɔrɔba mun bɛ yan, ani an ba mun bɛ yan, an b'o bɛɛ fo k'o barikada, ani an ka komite ɲɛmɔgɔw mun bɛ yan, ani an ka yan sigibaaw, an b'o bɛɛ fo, sigida mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo, section ɲɛmɔgɔw bɛɛ bɛ nin kɛnɛ nin kan, dugutigi n'a alimamu, an ka foli b'a bɛɛ ye. An b'a ɲini Ala fɛ, o nana hɛrɛ la, Ala k'a bɛɛ kɔsegin hɛrɛ la. Sigi yɛrɛ kun ye an karamɔgɔ Burama Jara, ale ka cɛkɔrɔba, o ka dugawu don de don. An b'a kalama a bɛ nin kɛ a mɛnna. An b'a ɲini Ala fɛ, ale ni a balimaw de bɛ nin kɛnɛ nin sigi ka nin kɛ san o san. O b'a ɲini Ala fɛ, yarabi, dugawu min bɛ ka kɛ, Ala ka hinɛ s'u ma, a n'an ka silamɛ su bɛɛ, Ala kɛra jati kosɔn, kuranɛ yɛrɛ bonya kosɔn. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala kana dɛsɛ nin na, Ala kana dɛsɛ nin na. A ŋaniya ɲuman bɛ fɛn fɛn kɔnɔ, Ala k'a nɔgɔya bɛɛ ye, Ala kɛra jati kosɔn, a kuranɛ bonya kosɔn. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. An b'a deli Ala fɛ, mɔgɔ maa nana nin kɛnɛ kan ni hami ye, Ala ka bɛɛ ka hami wuli. An ɲuman nana hɛrɛ la, Ala ka bɛɛ ɲuman segin ni hɛrɛ ye. San o san, an kɛnɛ ka nin kɛnɛ in sigi hɛrɛ la. An kɔni, anw ma Basedu Jara ye, mɛ an y'a nɔ ye. N'i ma taa ka fɛn tu i kɔ, n'i ma ye, Ala tɛ sɔn ka ɲuman bila i kɔ. Anw ye Basedu Jara kɔ ye. Burama Jara, i jara kolobakari, i ni jigitugu anw ye plateau la. Plateau comité kɔnɔna na, anw musow, n'an ɲɛji bɔra, an bɛ boli ka se Burama Jara de ma, a b'an ɲɛji cɛ. Donc ni Basedu tun ma ɲuman kɛ ka taa, Ala tun tɛ sɔn ka belebelew bɔ a la. O la, Ala ka belebele bɔ an bɛɛ lajɛlen na. An y'a ɲini Ala fɛ, ni anw tɛ yen, Jara ɲɔgɔn dugadenw, Ala k'olu nɔgɔya an ye, u ka kɛnɛ sigi an tɔgɔ la. An y'a ɲini Ala fɛ, san o san, an ka nin kɛnɛ in sigi. An b'an ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ mɔgɔ nana ka na nin kɛnɛ in bonya ji di an bolo, Ala k'a ɲɔgɔn kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Yarabi, Ala k'a ɲɔgɔn nɔgɔya bɛɛ ye. Hakɛto bɛ kuma na. Sali ala. العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا وشفيعنا سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. وبعد إخوة الإيمان أحباب الرسول، نحييكم بتحية الإسلام وتحية الأخوة والمودة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسلام وشونا أن سجل خير الله يا ربي، ألا كامل خير الله، ألا كام بلا جلنا سطرة، ألا كلابا مجمع دما، ألا كنا لبلا، ألا كجين نقويا أني، ألا كلا هرا نقويا أني. أنا نينا الله يا ربي أن سجل من كما نوي هنا نيني بركة نيني هنا نبركة بعلى ربولو يا ربي، ألا كودام بلا جلنا. ala k'an sabati, ala kɛra nasɔrɔ ma sɔli ala rasulillah. O la bi su in na an bɛ Bamakɔ Bamani plateau la. Ala ka diɲɛ kɔnɔna na an bɛ san kalo 7nan o tile 7 dafa la san 2018 ala ka diɲɛ kɔnɔna na an bɛ plateau la yan. Alhamdulillah rabbil alamin. Bi su in na an bɛ ala fo ka ala barikada ani ka ala waleɲuman dɔn, ala min t'i fo a ka hɛrɛw la ka s'a dan na. Kɛnɛ bɛɛ n'a sigikun don. Bi ta in ala sɔnna a ma, o sigikun ye min ye, an ka cɛkɔrɔba ani an fa n'o de ye Ba Sedu ye. Alhamdulillah, ala ye ale minɛ an na san o san nin kɛnɛ in bi sigi ka dugawu kɛ cɛkɔrɔba in ye ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen. O la silamɛw, n'i ye kɛnɛ sigi ni mɔgɔw nana i ka kɛnɛ bonya, a bɛ wajibiya i ka kɛnɛ bonyabaw fo. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Mɔgɔ o mɔgɔ sen y'i yɛrɛ bɔ i ka so ka se yan nin waati in kɔnɔna na, nin bɛɛ lajɛlen nana ala ɲɛda de kama. An y'a ɲini ala fɛ, ala de bɛ se ka jɔn sara, ala k'an n'aw sara, ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye, ala k'an n'aw sutura, ala ka n'an si labila, ala kɛra bonya kosɔn. Sɔli ala rasulillah. O la foli kun fɔlɔ an b'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an ka karamɔgɔbaw ma, jango minnu ye kɛnɛ sɔrɔ. A yɛrɛw ɲɛ bɛ tabali la kun n'a kun, nin bɛɛ ye jama'iyatu ansar din islamiyya a karamɔgɔbaw a n'a wajulukɛlabaw Bamakɔ yan ani Bamakɔ kɔkan. An bɛ dugawu min kɛ su in na, nin bɛɛ lajɛlen k'a fɔ amin. Wallahi ni ala m'a minɛ dugawukɛla kama, a b'a minɛ olu kama. Sabu nin karamɔgɔ ninnu baara si t'u la ala ka dugukolo sanfɛ, o fɔ n'a kɛra dugukolo dilanli ka se ka jɔnw dusukun ɲɛsin ala ma, ka hinɛ ɲɔgɔn na, u ka makari ɲɔgɔn na, ka jɛngɛnɛw dilan. O karamɔgɔbaw olu de sigilen filɛ tabali la kun n'a kun. Amadi Tembeli bi yan ani ka fara an karamɔgɔ kan n'o ye Mɛtiri Solo ye, ani ka fara an karamɔgɔ kan Fa Fofana, ani an ka ustazu wa muallimuna wa sheikhana Bala Jakite, o fana bi kɛnɛ kan, ani ka fara Morikɛ Ture kan, ani Sidi Sise, ani ka fara karamɔgɔ Jara kan. Ɔ alhamdulillah, ani ka fara bɛnkɛ kan. Karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yan su in na, n'i ye micro di nin kelen o kelen ma, nin bɛɛ lajɛlen b'a ta bi la fɔ sini, fɔ sinikɛnɛ u tɛ dɔ da dɔ kan. Ɔ alhamdulillah, n'i y'a ye olu bɛɛ lajɛlen bi sɔn ka n'u sigi yan su in na k'u bɛ ala ta in lamɛn, ne b'a dɔn n'o kɛra fɛn kama, o kɛra ala de kama. Ɔ i bɛ nin ye Hayidara tile de la bi ka caya, an bɛ dugawu k'u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ, ala k'an n'u bonya na an ka dɔnniw ye hali bi, ala ka hɛrɛ k'an n'u ye kiraba n'a sɔhɔrɔma kosɔn. Sɔli ala rasulillah. O mana tɛmɛ ka bɔ yen, karamɔgɔw folen kɔfɛ, an bɛ laban tuguni ka foli ɲɛsin an balimakɛ ma a n'an kɔrɔkɛ n'o ye Ibrahima Jara ye, Burama Jara. San o san ale de bɛ nin kɛnɛ in sigi Marakala. A tila u y'a fɔ sisan ko a sigi ko 17 in don. Silamɛw, san o san dɔ bɛ fara jama kan. Foyi tɛ se k'o kɛ ni ala ko ni danaya tɛ. Su in na a yɛrɛw ɲɛ bɛ terrain cogoya la nka n'i y'a ye a jama danna tan mɔgɔ caman hakili la ko sanji de bɛ na o de y'a jama dan da ɲɔntɛ a jama kun ti dan ta fiyewu nka min nana nin wasara sabu tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la mɔgɔw bɔra Ala k'u sara an bɛ foli ɲɛsin an balimakɛ ma n'o ye Ibrahima Jara ye a ka hɔrɔnya a n'a ka kantigiya a n'a ka sinjitugu a n'a ka hinɛ a n'a ka makari an b'a dɔn o de ye jama in natiya mɔgɔw bɛ nin kɛnɛ kan walahi ale yɛrɛ t'o dɔw dɔn ɔ alihamudulila nin kan ka k'a ye fɛn kan ka k'a ye min tɛ nin si ye sabu n'i y'a kɛ Ala ye Ala b'a k'i ye san o san an n'ale bɛ déplacer ka bɔ yan ka taa nin kɛnɛ in ɲɛnamaya Marakala a taatɔ la a bɛ nafolo min don a da fɛ n'a yɛrɛ kelen tɛ maa tɛ se k'a da fɛ. Siga t'o la. Aa bɛɛ ko biri nana bɛɛ ko biri nana. O don o ye nisɔndiyakoba ye. Walahi. Aa Ala sɔnna a ma ɲina Bamakɔkaw Ala ye anw de kanu n'a ye ɲina. Kosɛbɛ. An k'u mɛnna ka nin ɲini o nka a kun tɛ se ka fɔ. Sabu ka d'a kan nin kɛnɛ in bɔli Marakala bi. Aa a ka gɛlɛn Marakalakaw ma dɛ. A ma nɔgɔn. Ɔ nka alihamudulila n'u sɔnna ka ɲinan da in di an ma an b'u fo o la k'u waleɲuman dɔn sabu n'i ye hɛrɛ sɔrɔ k'a tila i ni maa wɛrɛ cɛ o fana ye ŋaniya ɲumanya ye Ala k'u sara Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye n'an ko an bɛ jɔ ko an bɛ an balimakɛ ka foli kɛ an bɛ bi k'a la ka sini k'a la maa si tɛ yen k'i bɛ se k'a fɔ ka s'a dan na walahi Jara ye kantigi ye hɔrɔn don ka da mun kan an ye waatinin k'a ka du kɔnɔ an na kuma na Bamakɔ ye mɔgɔ ni mɔgɔ mana jɛ i b'a dɔn o jɛw kɔnɔna na an ye ko caman y'a la maa lakala ani maa bilasira ani ka fitinɛw fɔ k'a ban an t'a dɔn ni foyi ye Bamakɔ sigi la n'o. Walahi Sangare o don. N'Ala sɔnna a ma ko maa fila bilala ɲɔgɔn na cɛ n'a muso walima teri ni teri ni Jara bɔra a kalama sitanɛ jigi bɛ misɛnya sabu a b'a dɔn a ka baara tiɲɛna. Walahi. O dɔ sen fɛ Ala ye seere ye. O waati mɛnna sanji delila ka ne n'ale yɛrɛ gosi o dɔ sira fɛ k'an ka telefɔniw bɛɛ tiɲɛ o kɛlɛ ban sira dɔ fɛ. Ɔ alihamudulila ni Ala sɔnna a ma bi bi sera silamɛw wele dara aw y'a ka wele jaabi o kan ka kɛ o adamaden ka ɲuman bɛɛ kana bila k'i sa don o kɔnɔ koyi. Parce que maliyɛnw deli b'o de la nka ni Ala sɔnna a ma Jirifukɛ ye anw bɔ a la. Ko ninnu bɛ ko fɔ o de kama n'o tɛ an b'a dɔn ale yɛrɛ m'a kɛ yɛrɛ k'a ka dɔn a ka fɔ. An bɛ Jara fo ka waleɲuman dɔn ani cɛsiri ani balimaya tugu. San o san n'a bɛ bɔ yan ka taa Marakala a b'a kɔngɔ de fa ka taa di balimaw ni sinjiw ma ka tobili kɛ yatimɛ den ni yɔrɔ b'a la muso cɛsabaatɔ ni yɔrɔ b'a la bɛɛ b'i ta sɔrɔ k'a dun. Aa o don ye nisɔndiyakoba ye Marakala bɛɛ nka alihamudulila an b'a furumusow fana fo n'o ye Jara ka sotigimuso ba Fatu ani ka fara an balimamuso kan Awa an b'u fo. Bamakɔ yan sigi la ne k'a ye muso fila cɛ kelen kunna bilahi den bɛ kɔrɔbaya k'a sɔrɔ a t'a dɔn min y'a joli sunɔgɔ a m'a dɔn fiyewu muso min y'a bange ne y'a y'ale de ka du kɔnɔ Bamakɔ du kɔnɔ k'a dɔn nin ye nin muso in den ye nin ye nin muso in den ye o b'a sɔrɔ i yɛrɛ waati kɛ walima fɔ n'i y'a ye min ni min bɔlen muso bɛɛ tɛ se k'o kɛ o walahi an b'u fo kanti kan don hɔrɔnw don u ma sinji fara kɛ. N'ala y'i kanu ni hɛrɛ ye a bɛ muso ɲuman d'i ma o de kama alakiraba ko sallallahu alaihi wa sallam a ko ni ala ye maa min dɛmɛ ka muso ɲuman d'i ma a fi shatril baki ko n'ala ye muso ɲuman di maa min ma man razaqahu Allahu imra'atan saliha faqad a'anahu ala shatri dinihi falyattaqillaha fi shatril baki ni ala ye muso ɲuman di maa min ma hɔrɔnmuso muminatu ko y'i ka diinɛ tilancɛ a y'a kanu k'a d'i ma k'i yɛrɛ k'i jija i ka siran ala ɲɛ tilancɛ tɔ la hɔrɔnmuso cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ maa bɛ se ka leçon tɔ an bɛ ala deli ala ka jamatigi bɛɛ muso sɔn hakili la komi olu sɔnna hakili la cogo min parce que n'o kɛra i bɛ mɛn ka sutura an b'a dɔn ale bɛ kɛlɛban min na ani furu dilan min na aw de ɲɛna ɲɔnɛ ni cɛw ma ɲɛ don o don k'u bɛ ɲɔgɔn na ko mɔgɔw ɲɛ b'o la bilahi n'i taara k'i bɛ taa kuma minnu da u ni ɲɔgɔn cɛ u b'a fɔ ɛ yanni i kana kuma anw da la a k'i ta bɔ a kɔrɔ parce que maa tɛ misi n'a gere to i ɲɛ kɔnɔ k'i bɛ bɛlɛ bɔ maa wɛrɛ ɲɛ. O la Fatou n'a dɔgɔmuso nin y'u ka folikan ye n'an ye min ye bi wajibiya an k'o fɔ ala k'u sara jara ka baara dɔ ye min ye ka kalandenw lasago an b'o dɔn bi a ye kalanden caman lasago bilahi k'a seko k'u ye olu ye kalanw kɛ bi ka tila ka kɛ wajilu dankelenw ye u bɛ ka maa wɛrɛw bila an m'a fa ye nka arabuw ko n'i bɛ fɛ ka fa dɔn i ka den lajɛ ŋaniya ɲuman tɛ maa o maa la ala t'i sɔn ni ɲɔgɔn kɔ ɲuman ka b'i la ala t'i sɔn walahi a t'i sɔn Seydina Ali ko inda fasadi niyya turtafa'ul baraka ni ala ye adamaden ŋaniya tiɲɛ a bɛ barika b'i kɔnɔ jaladen y'a ka kunaya sɔrɔ jalaba fɛ wa tamaro den a bɛ fɔ an ka sun tigɛ n'o min ye a ka timiya sababu n'a ka hɔrɔma sababu la a y'a ka timiya sɔrɔ mun fɛ tamaroba ɔ alihamudulila n'i ye den ɲuman ye yɔrɔ o yɔrɔ a ka ca la a bɔra ba ɲuman na a bɔra fa ɲuman na sabu mɔgɔw bɔra ɲɔgɔn na an y'o kala kisaw la ko cɛ dɔ bɛ yen a y'a ka dugutaa minɛn ta ko a bɛ taa dugu la a taara se dugu dɔ ma a ye foli kɛ du dɔ kɔnɔ muso y'a laminɛ a ko ma e ka gwatigikɛ a ko a bɔlen don a ko ne bɔrɔ ka diya n bɛ fɛ ka si a fɛ ni dugu jɛra n bɛ taa sabu dunan ni so ti yaala su kora na n bɛ fɛ ka si aw fɛ ɛ muso ko i bisimila i n'an bɛ ku ni ye adamaden ɲuman ye bɔra maa ɲuman na a silamɛw ala k'an sɔn den ɲuman na hali kiraw ma ɲinɛ k'o fɔ k'an sɔn den ɲuman na hali n'an tɛ yan don min minnu ka kɛ ɲɛmaa ye diinɛ in na ka diinɛ in donni k'a s'a siyɔrɔ la n'ala y'i sɔn den ɲuman na i b'a tɔnɔ dun i ɲɛnama wa hali i salen kɔfɛ i b'a tɔnɔ dun an filɛ o dɔ de kɛnɛ kan o de kama n'an bɛ dugawu kɛ ko ala k'an sɔn den na a ye jɔ an ka dugawu kɛ ko ala k'an sɔn den ɲuman na a b'a ba tɔɔrɔ wa a ka tɔɔrɔ bɛ se maa wɛrɛ fana ma o de kama den ɲuman misaliya bɛ i b'a fɔ jiri kɛnɛ n'i ye ji k'a kɔrɔ a bɛ nugu nka denkolon misaliya bɛ i b'a fɔ jiri jala n'i y'a turu ka ji k'a kɔrɔ ji b'a tɔ turu a ti nugu abada o tuma maa kan ka alikaba tawafu ka den kalite minnu ɲini ala fɛ an balimakɛ in y'o den dɔ de muso k'i bisimila an bɛ ku so y'i ka so ye an bɛ ku dɛrɛ i sigi aa muso ye dumuni d'a ma ka koliji d'a ma a ko alihamudulilayi ni nin bɛɛ kɛra muso ka bonya ye an b'a dɔn ni dutigi nana bi an bɛ alijinɛ mankan kɔnɔ sabu muso kɔni se k'i bisimila tɔnɔ la o ɲɛ kumulenba don o nana o ye foli kɛ ka kisa in teliya ka tɛmɛ waati nɔfɛ joona muso y'a laminɛ a ko a muso ma a ko nin ye jɛni ye jaw de ye dutigi ye muso ko nin ala kama dunanden a ko a bɛ si a fɛ ni dugu jɛra ko a bɛ taa a ko ne m'a f'e ye n'i ma dunanjigi dabila n kɔfɛ n'i furu sa ka bɔ n kunna ɛɛ a ko n cɛ a ko sabali n'a ye min kɛ walidenw na ala b'o k'an daw la dɛ a to an ka dunankɛ ka si ni dugu jɛra a ka taa a ko nin bɛɛ ye kuma caman ye dunankɛ wuli k'i na kuma si ta ladege tɛ si yan aw ti dunanjigi taa ka bɔ yan dunankɛ y'a ka minɛnw da muso ni ɲɛji tora ɲɔgɔn na a taara se dugu wɛrɛ la a ye foli kɛ du dɔ kɔnɔ cɛ dɔ y'a laminɛ A ko ne sɛgɛnna sa n bɔra ka jan n bɛ fɛ ka sɛw fɛ ni dugu jɛra n bɛ taa cɛ k'i bisimila anw ye dɔ sɔrɔ Nabila Ibrahima tiɲɛ na Ibrahima ka kelenya kɔfɛ a y'a ka bonyaba dɔ sɔrɔ ne tɛna jigin o de kama an ka kununko maakɔrɔba ninnu hakilima ninnu n'u tun ye du jɔ cogo o cogo u bɛ dunanso jɔ a kɛrɛfɛ nka anw ka bi Bamakɔ du jango diɲɛlaban du ninnu depuis n'a yɛrɛ na kuma n'a ɲɛ dara du kan a b'a dɔn ne pilasi tɛ yan an ka duw bɛɛ kɛra bi a plupart bɛɛ sigi fara du cɛ n'a muso pilasi a banna balima mana n'a yɛrɛ ɲɛ b'a la aa kabi i ma gɛn fɔlɔ i ɲɛ b'a la i pilasi tɛ o n'i tɛna si ni muso kɔni kan i b'i ka minɛnw jɛ u b'a dunni wele cogo dɔ la ko cogo di ala k'a laban ɲɛ n'i ye so kelen jɔ a kɔnɔ dɔrɔn pilasi tɛ yen bilen o y'a bannen ye aa Mali an bɛ taa 20 sur 15 dɔ natɔla la ɲɛ kumunen bɛ u b'a kan ka daji seri ka na i b'a fɔ ko nkoroko aa o nana o ye foli kɛ o y'a laminɛ a ko cɛ ma a ko nin ye jɛni cɛ ko nin ala kama dunan de a ko a bɛ si a fɛ ni dugu jɛra ko a bɛ taa a ko a bɛra ta ne m'a f'i ye n'i ma dunanjigi dabila n bɛ furu sa ka b'i kun aa cɛ ko ne ta kɛra n da ka ye sa n mana taa yɔrɔ o yɔrɔ yen ka bilen hey cɛ in ko a ma a k'i sabali i yɛrɛ bɛ wolo la dɛ n'i ye min kɛ walitaw la ala bi maa wɛrɛ bila k'o ɲɔgɔnna kɛ. Siga t'o la. A silamɛw mun nana kɛ muso ko i b'i ɲɛnata ne ka furu ni dunankɛ bisimilali la u b'o kuma sama sama la muso ko nin tɛ baasi ye o dunankɛ i b'i ka minɛnw cɛ cɛ i kelen ta tɛ yan ye ko ne yɛrɛ ta bɛ yan i ka minɛnw cɛ i tɛ si yan dunankɛ y'a ka minɛnw ta jatigikɛ ni ɲɛji bɛ ka taa bilasira jatigikɛ kasira a ko jatigikɛ ma k'i ɲɛji cɛ a ko ne ye kabako ye n ka taama in na dɛ a bɔra du fɔlɔ min kɔnɔ a y'o kɛcogo lakali cɛ in ye ko n taara n fɔra dutigi kɔ muso bɛ yen muso ye n bisimila muso in taamasiyɛn ye nin ye ani e ye n bisimila bisimila cogo min na a bɛɛ ye kelen ye si ma fɔ si kɔ tic tac a ko mɛ i muso ye n gɛn cogo min ani muso dɔ in cɛ ye n gɛn cogo min k'a bɛɛ gɛn cogo kɛra kelen ye a si ma si jɛ jatigikɛ ko aa a ko mɔgɔw bɔra ɲɔgɔn na o don siga t'a la mɔgɔw bɔra ɲɔgɔn na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Sangare nankɛ ko a ma k'e y'o fɔ mun fɛ a ko walahi i ye muso min taamasiyɛn ɲɛfɛ dugu in na ko a y'i bisimila ka ji ni dumuni d'i ma ka hɛrɛ bɛɛ k'i ye o ni ne min y'i bisimila yan anw ye sin kelen min an bɛ bɔ ba la an bɛ bɔ fa la a ko kana siga dɛ muso min y'i gɛn yan ani cɛ min y'i gɛn n'o ye ne balimamuso in cɛ ye olu fana ye ba kelen fa kelen ye u ye sin kelen min. Sangare. N'i ye cɛba ye yɔrɔ o yɔrɔ a fɔ a bɔra musoba dɔ la a fɔ a bɔra cɛba dɔ la wa n'i ye musoba ye yɔrɔ o yɔrɔ a fɔ ko nin lɛsili ka ɲi ala tɛ sɔn juguman ɲuman ka bɔ juguman na ka caya. Ji ɲuman a bɛ bɔ i kɔrɔ ɲuman de kɔnɔ nka i ka ɲɛgɛn a mana ji bɔ yen cogo o cogo ji ɲuman tɛ. An b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye vraiment Jara an bɛ dugawu k'a ye an b'a ɲini ala fɛ doni min b'a kunna ala k'a ka fanga d'a ma doni min b'a kunna ala k'a ka fanga d'a ma doni nɔgɔman tɛ dɛ parce que tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni jama ɲɛsinna i ma i ye baara sɔrɔ dɛ bɛɛ b'a dɔn bi ala sɔnna a ma a bɛ furakɛli kɛ. Nka ni maa tan nana ko furakɛ kɔnɔntɔn ta ye fu ye kelen ta de ye wari ye aa alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ doni min b'i kunna ala k'a ta fanga d'i ma doni min b'i kunna ala k'a ta fanga d'i ma n'i yɛrɛ tɛ yan don min ala ka den d'i ma min bɛ nin ɲɔgɔnna kɛnɛ sigi ye k'a tɛmɛ nin bɛɛ kan. Siga t'o la amin. Ala bɛ sɔn o bɛ kɛ. Amin. Hali jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Aw ko question don. Ko ɲuman sara ye dɔwɛrɛ ye ɲuman kɔ. O don siga t'a la. Kalandenw an bɛ aw fana fo. Walahi. Jara ye dɔnni min d'aw ma aw fana ma k'a ma fitiriwale ye dɛ. Fiyewu. Muso caman bɛ yen fɛn min bɛ seliji farida ye jisanuma sɛriti i ni furucɛ hakɛ i ni sigiɲɔgɔn hakɛ muso caman bɛ yen o kun t'o dɔn ale ka walanda diko ɲuman ani ka fara Ahmad Tembeli o walandaw diko ɲuman kama bi musow bɛ yen bi u b'u jɔ bi ka walanda k'a daminɛ ka taa bila fo kun na u ti firi. Siga t'a la o don. Alhamdulilah n b'aw fo o la. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Aw la mɔgɔ sɔn hɛrɛma de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ye kuranɛ kalan ka maa wɛrɛ lakala a la a ye maa caman lafiya bi dɛ su caman bɛ fatu bi aw de b'a kɔ nka a bɛɛ sababu ɲuman ye olu de ye sabu olu de y'a dɔn di aw ma. Siga t'a la. O tuma ko diɲɛ bɛɛ bɛ sa ko mɛ dɔnnibaa ɲuman tɛ sa sabu i mana sa cogo o cogo i bɛ taa k'i ka baara min to yan o baraji b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ. O la vraiment an bɛ Jara fo k'a waleɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ hali bi Ala k'a ka du jɔ a n'a jɛɲɔgɔn Ala k'u dɛmɛ kalandenw Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye jango a musomanw an balakaw Ala k'aw sara a ye karamɔgɔw bɔ tɔrɔkɔ tɔrɔkɔ la Ala k'an n'aw bɔ tɔrɔkɔ tɔrɔkɔ la sɔli ala rasulil karim o mana tɛmɛ ka bɔ yen an b'a balimaw fana fo minnu bɔra Marakala ka na u ni sinjiya u ni badenya u ni kelenya hali Marakala muso ɲɛmaa bi a bɛ présidente Tarawele a bɛ kɛnɛ kan ale de sigilen filɛ a bɔra fo Marakala ka na musow ka présidente Marakala bɛɛ ka ɲɛmaaya bɛ nin de bolo ko nin ko in bɛ deli ka kɛ Marakala olu bɛ hɛrɛ min dɔn a la a ti k'u kɔfɛ hali n'a kɛra Bamakɔ yan k'u bɛ na. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn ani ce Ala k'aw sara o mana tɛmɛ ka bɔ yen an ka karamɔgɔ minnu bɔra Marakala kan wajilu dankelenw k'a ta an karamɔgɔ bɛnkɛ aa dankɔrɔba don Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ani ka fara an karamɔgɔ kan n'o ye fa fo fana an bɛ fa dɔn depuis ni kunun fo bilahi minnu ye tuw kari depuis u maa misɛnma bi fo ka n'u kɛ cɛkɔrɔbaw ye bi ale y'o cɛba dɔ ye. Fa ninnu ye tukari walahi Segu mara in na m'u tɔ to dɔnni dili la kalandenw ma ani wajibi sira kan ninnu ye tu minnu kari f'i yɛrɛ ɲɛ bɛɛ b'a dɔn ansariya ka gɛlɛn nka Segu jamana o fana y'a damana yɔrɔ wɛrɛ ye ɔ nka alihamudulila olu de sera ka da caman den an bɛ dugawu k'u ye Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ɲuman nana cogo min Ala k'u ɲuman segin ten Jara yɛrɛ badenw n'a sinjiw ani ka fara a kɔrɔw kan bɛɛ bɛ u ka représentant bɛ kɛnɛ kan ko in ma k'u kɔfɛ u nana Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye musokɔrɔba yɛrɛ Ala k'a ɲɛma la n'an taara Marakala yan'an ka sira sɔrɔ ka segin o de ye baara ye a bɛ to an minnu fana na ten i b'a fɔ ale de y'an joli sunɔgɔ walahi an bɛ dugawu k'a ye Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye k'i ta naani ka wali ta naani o ma nɔgɔ dɛ an filɛ o ŋaniya ɲumanw de kɛnɛ kan bi an filɛ o de bonyaw kɛnɛ kan bi o de kama jɔn n'a fɔra i ye ɲɛ ɲɛ ko n'i tiɲɛna fana i tiɲɛnen yɛrɛ de. Sangare. Kɔ bɛ maa jugu la wa. Adamaden jugu bɛɛ kɔ ye tasuma kɔ ye. A tasuma kɔ ye jumɛn ye o bugurijɛ ye n'i y'a cɛ k'a siru fiɲɛ fɛ bilahi a bɛ taa wa maa jugu bɛɛ kɔ laban fɛ. A bɛ taa. Adamadenw a ye to an ka sabali. A ye to an ka sabali bɛɛ kanu ni hɛrɛ ye n'o kɛra Ala bɛ hɛrɛ k'i ye ɔ nɛnɛ tɛ fɛ maa si ka don da la ni yɛrɛ tɛ Ala b'i ta tiɲɛ wa i ti don da la wa i bɛ fɛ mɔgɔw ka kɛ cogo min mɔgɔw ti kɛ ten dɛ. O tuma an k'an ŋaniyaw ɲɛ ɲɔgɔn ye n'o kɛra Ala bɛ barika don an ka kow la wa a bɛ ko ɲuman d'an ma an y'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka ko ɲuman d'an ma nin kɛnɛ in bonya jɔnni bɛ se k'a fɔ ka s'a dan na n'Ala y'i sɔn nin den kalitew la i bɛ sa bilen wa nka nin bɛ sababu ɲuman ye min ye an b'o fo waati yɛrɛ cogo kama SG Sherif Usman Madani Haidara cɛ min ka baara y'a wasa ka bɔ kofɔli ma nin ye baara o baara kɛ ɲuman na bi silamɛya kɔni tɔgɔ la anw fɛ yan yann'a bigi n'u ka turu e ye a bɛ turu ale de ye fɔlɔ parce que nin kɛnɛ ninnu k'u bɔ fiyera k'u bɔ Mali kɔnɔ pewu ale de nana segin k'a kɛnɛw bonya segin u nɔ na Sherif Usman Madani Haidara Shamsu Nahari Badru Layali Nuru Zalami Fasihu Lisan an b'a fɔ nin kɛnɛ kan dankɔrɔbaw ka dankɔrɔba i nacogo ɲɛna n'i kumana yankɔrɔ ni kɛnɛ ninnu tɛ sigi bilen or que alakiraba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam n'a y'a sɔrɔ a y'an kala fɛn na bilahi o ye nin kɛnɛ ninnu sigilen ye ka sɔrɔ ka taa parce que alakira yɛrɛ ka sayabana a y'a minɛ de k'a to ziyarakɛyɔrɔ la pour i k'a dɔn ko nin kɛnɛ in su bɛ nafa sɔrɔ n'a ye maa ka arabukan nugulen d'an bɔ nin sira kan bilen. Ayi i mana kutuba kalan cogo cogo k'a nugu o t'anw bɔ nin sira kan bilen bida ko e t'i ci fɛ an tilala o la sa o. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة فإن كل بدعة ضلالة. Allah. O y'a sɔrɔ an tilala. O de kama anw taalen Maga an taara kira bangeyɔrɔ la ko an bɛ taa yen yɛrɛ jurɔ bolo la ka na ye ko ninnu tɛ foyi dɔn k'a ye hinɛ u la ko ninnu tɛ foyi dɔn masakin la yarifuna shay'an min al-islam a ye hinɛ u la ninnu tɛ foyi dɔn diinɛ ko la k'u kana yan ziyara k'aw ma sabati ka bɔ ala kira la an ko he anw nana an ka hiji de la anw mana kalan k'a fɛ yan anw kalannen de bɔra Mali la a ye tɛmɛ anw kan. Burukina ka dɔ bɛ yen k'o bɛ bamanankan mɛn o y'o de ci an ma a ko ko mɔgɔ b'a mɛn k'o ka taa kuma fɛ parce que ni ji waati sera o sɛgɛnbaatɔw dama dama de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa e min bɛ kan min mɛn o b'i sara ni o kan mɛnbaw mɔgɔw nana u bɛ e bila ka taa kuma o fɛ o nana ko Burukina ni Mali k'a bɛɛ ye kelen ye ayiwa a bɛɛ n'a bɛɛ ye kelen ye minɛ tubabuw de y'a tila kɔsa in na nka hali n'o n'a ta bɛɛ a bɛɛ ye kelen nka e n'anw tɛ kelen ye. An tɛ kelen ye bi an tɛ kelen ye sini sabu ka d'a kan i ɲɛ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la yan nin bɛɛ ye wari bɔ ka na nin yɔrɔ in barika ɲini kama nka e bɛ sara de ka nin yɔrɔ in lagosi k'a bafuye an tɛ kelen ye. O kɛlen mun kɛ a seginna ka taa o y'a ɲininka ko a kɛra cogo a ko ninnu tɛ maa ka kuma mɛn koyi ko ka ninnu to yen. I y'a ye wa ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko man amila amalan salihan min al-muslimin من عمل من المسلمين عملا صالحا عن ميت أضعف الله أجره ونفع الله به الميت. كربا ko ni hɛrɛ baara kɛ silamɛ n'i ye baara ɲuman kɛ ko ala ka hinɛ t'i ka su ma ala b'a sara dube siɲɛ fila أضعف الله أجره ala b'a baraji dubile sigiyɔrɔma caman k'a di su ma ka tila k'a baraji fana dubile k'a di e ma k'i kana siga a la fiyewu. Nin ye kira ka hadisa ye. Ala kira la k'a fɔ ala kira tilala k'a fɔ hadisa wɛrɛ la. A ko innal mayyita la yafrahu bitarahumi alayhi wal istighfaru lahu kama yafrahu al-hayyu bil hidiyati tuhda ilayhi. Kira ba ko a ko su a bɛ nisɔndiya ni adamaden silamɛw ka ala yafa deli ye n'i ko ala ka hinɛ su la ani ka sarakati bɔ su ye ko n'i ye gado kɛ ɲɛnama ye ɲɛnama bɛ nisɔndiya n'o ye cogo min c'est-à-dire k'i kana siga n'i ye dugawu kɛ su ye ko su fana bɛ nisɔndiya ni o ye ten ko ɲɛnama ka kado k'a anbale k'a di su ma k'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ al istighfaru wa du'a o de ka ala yafa deli su ye ani ka dugawu k'a ye. Siga t'a la Sangare. Silamɛw a fɔ bɛɛ man kan ka dugawu kɛ ala ka den d'i ma n'i ti yan don min o den ka nin ɲɔgɔnna kɛnɛ sigi ala bɛ sɔn nin ɲɔgɔnna kɛnɛ ka sigi bɛɛ ye walahi o ti kɛ. Hami wɛrɛ tɛ maa min den la balani jo ni minijipu ni kola ni jipu kɔti ni ɲɛci ni kɛrɛci ni kupe dekale barakɔrɔ sute. Hamina ko wɛrɛ tɛ e maa min den la n'o tɛ n'e sara don min o bɛ nin kɛnɛ sigi e ye walahi a t'a sigi. A t'a sigi dɛ. Hadisa wɛrɛ la nin kɛnɛ in valeur kan ala kira ko inna rajula la turfa'u darajatuhu fil janna wa yaqulu anna li hadha fayukalu biistighfari waladika lak. Kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko lahara don silamɛ bɛ na ye ala ye daraja dɔ k'i ye alijinɛ kɔnɔ i yɛrɛ ni ala cɛ i ma min baara kɛ fiyewu. Hɔrɔn bɛɛ a b'a fɔ ala ne filɛ pilasi min na walahi ne ka baara ma nin sɔrɔ ne b'a dɔn ne yɛrɛ ma nin baara bɛɛ kɛ ko ala b'a fɔ i ye tiɲɛ fɔ koyi i ma nin baara bɛɛ kɛ nka i sara ka den ɲuman min t'i kɔ o ye ala yafa deli min k'i kɔfɛ ka yatimɛdenw ɲɛji cɛ ka saraka boli min k'i kɔfɛ an y'o de fara i ka mijana kɔnɔ fɛ. Allahu akbar Sangare. An y'o de fara i ka mijana kɔnɔ fɛ. Kosɛbɛ. Nin bɛɛ ka dugawu kɛ. Nin bɛɛ ka amina fɔ. Walahi hali n'a kɛra maa kelen ye ala b'o daminɛ. Siga t'a la o bɛ kɛ. Kira y'an kalan nin baara ninnu de la ka sɔrɔ ka taa. O don. Wa nin kɛnɛ sigili a nafa filanan ye min ye ka ne ni e lakala anw minnu ka dɔnni ma taa yɔrɔ jan ko ja maa kan ka kɛnɛ sigi i fa ye koyi ko n'i fa fatura walima i ba fatura o t'a bannen ye dɛ ko kɛnɛ de kan ka sigi a ye o de kama dɔ ko ala kira ma ko ne balima fatura mɛ saya de cunna kan a ma se ka wasiyu kɛ ko mɛ n'a tun ye wasiyu kɛ an b'a dɔn ko a tun b'a fɔ ko ka fɛn dɔ k'a ye koyi ko ka saraka dɔ bɔ a ye koyi kira ko cɛ ma cɛ ko kira ma a ko est ce que a fatulen kɔfɛ n'an y'a bɔ a ye a bɛ s'a ma wa kira ko walahi n'a y'a bɔ a ye ko a bɛ s'a ma hali ji foronko kelen k'a di minɔgɔtɔ ma a k'a min ka ŋaniya siri ko ala ni hinɛ se ne ka su ma bilahi a b'a sɔrɔ a b'a hinɛ sɔrɔ o sirilen tɛ hali adamaden hali bagan ka ji d'a ma ko ala n ye nin ni la hinɛ a baraji se n ka su ma walahi a b'a sɔrɔ kira ko biɲɛ bɛ fɛn o fɛn na n'i hinɛna na k'i bɛ baraji sɔrɔ a la a bɛ baraji min sɔrɔ a la n'i ko ala nin di ne ka su ma walahi a b'a sara. Siga t'a la. Sangare. Ɔ san o san an bɛ nin de sigi marakala kan ka tila ka bɔ yen ka taa kaburudo la ka taa Yajura kira dun ko a ka hadisa la anisun ma yakunu almayyitu fi qabrihi idha zarahu man kana yuhibbuhu fi dari dunya kira ba ko su bɛ nisɔndiya kaburu kɔnɔ. A bɛ nisɔndiya kaburu kɔnɔ waati min na ka tɛmɛ waati bɛɛ kan maa min b'a fɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ a yɛrɛ tun b'a fɛ fana n'o taar'i jɔ a kaburu kɔnɔ k'a fɔ ala hinɛ karisa la ko fo ka t'i bɔ yen c'est à dire aw mana fama diɲɛ kɔnɔ n'i taara bɔ a ye a bɛ nisɔndiya cogo min ko n'i taara bɔ a ye a kaburu la ko a bɛ nisɔndiya n'a ye ten de ala kira ko ten sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa hadisa wɛrɛ la a k'i bɛ fɛn fɛn fɔ o yɔrɔ la ɛ foli kana walima dugawu la ko bi tila k'a ɲɔgɔnna ɲini ala fɛ ko ala k'a k'i yɛrɛ ye. Siga t'o la. Denmisɛnw n'a taara mansaw bila kaburu la a y'a hakili t'u la. Mɔgɔ dɔw bɛ Bamakɔ yan n'u mɔgɔ u ka somɔgɔw fatura kaban a tɛ tɛmɛ hali kalo kelen kan karisa t'i fa kaburu yira n na dɛ a bɛ t'i jɔ. An kɔni min y'a don yan nka komi kaburu kura cayara vraiment an bɛ ɲini ka fila yɔrɔ ma dɔɔnin han. I fa salen ma tɛmɛ hali kalo kelen kan e filila o kaburu yɔrɔ ma o de kama n'a fɔra mɔgɔ ma ɲɛ ɲɛ i yɛrɛ ye su dɔw kaburu filɛ bi Maga san 1400 o kaburu bɛ yen mais a ma tunu kira sababu de kama a ma tunu parce que Usman bun Maz'un a fatu don ala kira ko a ye farakuru bila a kun yanfan fɛ a ye biriki bila a kun yanfan fɛ bɔgɔ bɛ yeelen mais biriki bɛ to a nɔ na a dabɔkun ye jumɛn ye walasa n ka to ka na ɲɛ d'a kan tuma dɔw ka ziyara k'a la ka dugawu k'a ye hali sini Usman bun Maz'un a kaburu bɛ yen an yɛrɛ taalen ustaz n'a bala jate ninnu olu fana bɔra yen alhamdulillah an dalen an y'a foto ta k'a bila an ka ordinateur kɔnɔ a bɛ yan san 1000 ani kɔ a kaburu bɛ yen a ma tunu e fa salen kaburu ma tɛmɛ hali kalo kelen kan o tununa nka a fana caman da bɛ faw la o parce que n'i m'i den bila sira ɲuman kan i m'i den bila diinɛ ko sira kan ɛ o hakili bɛ to i ɲɛnama na janko i salen o. Ayi o kuma t'a la. Allahu shahid o de kama karamɔgɔ ka kuma dɔ bɛ yen ni ne sera yɔrɔ ninnu ma kuma bɛɛ ne hakili bɛ jigin kuma in na ko mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye mɔgɔ y'i yɛrɛ ye dɛ n'i y'i den dilan a dilan i yɛrɛ ye wa n'i y'a tiɲɛ fana i y'a tiɲɛ i yɛrɛ de walahi n'i y'i den dilan i b'a tɔnɔ dun ɲɛnamaya kɔnɔ den ɲuman wa i dɔrɔn tɛ dɛ maa wɛrɛ b'a tɔnɔ dun maa kelen ta kun ye den ye Mali la yan wa Maliyɛn den tun bɛ bɛɛ nafa a mana doni ye cɛkɔrɔba bolo a b'a minɛ a bɛ taa bila a mana doni ye musokɔrɔba bolo a b'a minɛ a bɛ taa bila. Nka bi dun i tɛmɛ dɔ la i farati dɛ yan dɛ balo b'a yɛlɛ k'i ka fugulani tufa ka bɔ i kunkolo la sɔrɔ bɔn i bɛ yafa an ma fɛ an b'i ye de wa n'o y'a kɛ musokɔrɔbaw la kuma juguba u bɛ sɔrɔ k'o fara a kan aa ko an ka balo ye korokara sɔrɔ koyi k'a ka yafa an ma nin ye masiba k'a da ye i ba fila i fa fila o de kama bi barika bɔra ko bɛɛ la an bɛɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲini bi hali ni bɛ si miliyari kan dusukasi bɛ ɲini k'i fa barika bana de b'a kɛ wa plupart ye danga de ye maa min hakili ma to a ba ɲɛnama na i hakili ma to i fa ɲɛnama na n'o sara e hakili bɛ t'o la denmisɛnw a ye to an ka sabali maa t'i mansa sara sɔrɔ nin ye fitinin ne kɛtɔla ye a la fitinin ko maa ba jogo bɛ maa kalan yann'a ka kuma. Maa ba jugu o de bi mɔgɔ kalan yan'a ka kuma o de kama an ka kiraba y'a fɔ a ka hadisa tiɲɛtigiw la a ko kunu du'atan samiti liyaraw minkumul war'a wal ijtihada a ko a ye mɔgɔw wele ka na ala ma k'a sɔrɔ an m'a da kɔrɔta an nɛn dayɛlɛ k'a fɔ ala ko ta kira ko ta a ka wele o ka mɔgɔw wele ka don ala ka diinɛ na a ka cɛsiri cogoya a n'a ka wulikajɔ cogoya o ka mɔgɔw wele ka don ala ka diinɛ na wa o sira belebele dɔ de ye nin ye o sira de dayɛlɛlen filɛ ɛ ni maa min zan tɛ i soma kɔni sara jɔnni bɛ yen k'i soma ma deli ka mɔgɔ Sangare wa n'an ɲinɛna an ka siw kɔ y'an ɲinɛ ne y'an yɛrɛ kɔ ne bɔra karisa la o de ye tulonkɛ koyi ayi han tɛ tulonkɛ ne maa y'i sigi k'i miiri jɛni b'a masa sara sɔrɔ kira ko n'i y'i sogo tigɛ dɔɔni dɔɔni k'a dun i masa da k'a dun a diinɛ kama bilahi a jigin dɔ i la n'a sɔrɔ a ye ŋunanko 40 de kɛ hali bi k'i ma kelen san kira ko ten sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o la komi sanji bɛ ka jigin ni hadisa in n b'o fɔ k'o kɛ ka su in na wajibi k'u cɛ a bɛ kitabu min na Bukari sarihu don Umdatul Qari a juzu fɔlɔ paji nimoro 875 kiraba ko cogo di sallallahu alaihi wa sallam أكو من قال الحمد لله رب العالمين رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الملك رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين وله نور في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم مرة واحدة ثم قال اللهم اجعل ثوابها لوالدي لم يبقى لوالديه حق إلا أداه إليه. على كربك تقول. نعم. أقول ما منكو. على تنوبة إيه على. إيه على مية دفع تيجي. كما كل دمسا. ودي إيه على. دكو كل فز مسا. ودي إيه على. Sankolo bonya o ye ala ta ye wa dugukolo bonya o ye e ala ta ye e ala de ye masaba ye wa kiiri cɛɲuman tigi o de ye e ala ye wa i k'a dɔn sankolo masaya ani dugukolo masaya o bɛ ala de bolo ko ni maa min ye nin fɔ siɲɛ kelen ka sɔrɔ k'a fɔ ala n ye nin min fɔ n y'a ɲini fɛ ala nin hinɛ tɛ ne mansa su ma dɛ ala kira ko a fɔ ko kelen dɔrɔn k'i k'a dɔn i ma hakɛ foyi to yen den kan ka dugawu min k'a mansa ye ko foyi y'o bɛɛ kɛ ka ban. Sangare. Siga t'a la an ka taa. Hadisa wɛrɛ la kulu wala siɲɛ 100. Walahi. A tɛ kɛ u sara silamɛya kan k'i kana siga ala yafar'u ma. Dɔw ti kɛ maa min ye o ye kafiri su de ye. Mɛ silamɛ su dugawu bi k'o ye fo ka taa diɲɛ wuli. Siga t'a la. Wa a b'a kɔrɔma sɔrɔ. Walahi. Wa e yɛrɛ min y'a k'a ye fana ala b'a barika don i la. Ala b'a barika don i la. Kosɛbɛ. Maa kan ka dugawu kɛ n'i tɛ yan don min ala ka sɔn ni ɲɔgɔnna kɛnɛw ka sigi ye. E tɛ nafila seli la ala bɛ ka baraji sɛbɛn i kunna. I tɛ sunan na ala bɛ ka baraji sɛbɛn i kunna. Mun b'o se maa ma den ɲuman. Walahi. O la silamɛw. Waati cogo kama ani sanji cogo kama su in na an kun nisɔn ka di kosɛbɛ a tun ka d'an ye k'a taa yɔrɔ jan nka u ye papiye di ko sanji bɛ ka na ko waati sera ko an ka fɛɛrɛ dasi yan nabaw aw tɛ se ka fo ka s'a dan na walahi aw tɛ se ka fo ka s'a dan na n balimakɛ tɔgɔ la n b'a fo ala k'aw sara Jara yɛrɛ kuma caman mɔgɔw bɛ ɲininka ko n'a bɛ bɔ bala wa n ko n'a bɛ bɔ bala kɛ n'a bɛ bɔ bala an bɛɛ ba tɔgɔ ye ko Hawaw an fa tɔgɔ ye ko Adam o don siga t'a la hali n'a sɔrɔ ba sen de y'an bange o de y'an bɛɛ fakɔrɔba ye parce que o ko ne n'a bɔ mɛ ɲɔgɔn fɛ ko ja ne yɛrɛ cɛ ka ɲi koyi o tuma an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin hinɛ se caaba ma ala ka yafa k'a ma Jara an b'a ɲini ala fɛ a ye maa o maa loja ka du kɔnɔ n'o sera ka diinɛ in kala bi ka s'a seyɔrɔ la ala k'o bila a ka mijana kɔnɔ fɛn na Kalandenw aw fana minnu b'a la ka kalan kɛ nin ye fitinin de ye a bɛ ka darisu fɛn o fɛn ta a dakuruɲɛ kelen o dakuruɲɛ kelen ala k'a kɛ an ka cɛkɔrɔba in ye alijinɛ na etaji ye. Rabbi an y'a ɲini ala fɛ du in ala kana dɔnnibaa ba ye. Ala ka na ni dɔnni caman hɛrɛma caman ye k'a d'an denw ma. N'an dɛsɛra yɔrɔ min ala k'u tɛmɛ yen kan. Sirifuw u tun kan ka ye nin kɛnɛ kan nka waati cogo kama u ma se ka ye. Donc o ko k'u ka foli fɔ bɛɛ. Vraiment u ye dugawu kɛ an b'a ɲini ala fɛ dugawu ninnu ala k'a bɛɛ minɛ. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Ala k'an bɛɛ sutura. O taamaden ka dugawu ti bi marakalakaw a ye dugawu k'an ye nin kɛnɛ k'an ka hamiw la ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye. Yarabi ala k'an n'aw sutura. An bɛ dugawu kɛ jara yɛrɛ san o san an ka nin kɛnɛ in sigi hɛrɛ la ala k'o latigɛ. San o san an ka nin kɛnɛ in sigi hɛrɛ wɛrɛ la min tɛ nin si ye ala k'o latigɛ. San wɛrɛ ta jama ala k'o caya ka tɛmɛ nin kan. O k'a sɔrɔ an bɛ wasa wɛrɛ la min tɛ nin si ye. Ala k'o k'an ye ala kɛra bonya kosɔn alikuranɛ lɔhɔrɔma kosɔn salli ala rasulillah. Allahumma inna nawayna bi salati ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam imtisalan li amrika wa tasdiqan li nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa mahabbatan fihi wa shawqan ilayhi wa ta'ziman li qadrihi wa li kawnihi ahlan li zalika fatahabbalha minna bifadlika wa ihsanika wa azil hijaba ghaflatin an qalbina waj'alna min ibadika salihin. Allahumma zidhu sharafan ala sharafihi allazi awlaytahu wa izza ala izzihi allazi ataytahu wa nuran ala nurihi allazi minhu khalaqtahu wa ali maqamahu fi maqamat mursalin wa darajatahu fi darajatin nabiyyin. Wa nas'aluka ridaka wa ridahu ya rabbal alamin ma al afiyati da'imati wal mauti ala al kitabi was sunnati wal jama'ati wa kalmati shahadati ala tahqiqiha min ghairi tabdilin wala taghyirin waghfir lana ma irtakabnahu bifadlika wa judika wa karamika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. عظيم أعظم الذي ذات يد به أجل وإذا سئلت به أتيت وأسألك باسمك الذي هو الرضا يا رب الجلال والدليل والسلام اللهم عليه وسلم وحمد تقدر من سماواتك إلى أرضك وما تقدر إلى يوم القيامة اللهم صل على سيدنا محمد. Dalilu o fana banna sisan n'Ala sɔnna an bɛna Yasin dugawu kalan a bɛɛ lajɛlen bɛ a ka ŋaniya siri an bɛna sira di an karamɔgɔ ma a n'an ka alimami ma ale bɛna Yasin dugawu kalan an ye ni Ala sɔnna donc an b'a fɔ alimami ma ko falyatafadal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Rahim maliki yawmiddin. Amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. آمين. الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان المنفذ عن كل محزون. آمين. سبحان المفرج عن كل مديون. آمين. سبحان من خزائنه بين كاف ونون. آمين. سبحان من يقول لشيء كن فيكون. آمين. اللهم يا مفرج الهموم. آمين. فرج عني واقضي حاجاتنا. آمين. اللهم يا مفرج النبيين. آمين. ومسخر الفيل والفالك. آمين. البحر لنبي إسرائيل. آمين. سخر لي ما أريد إنك فعال لما تريد. آمين. بحق الحمد لله رب العالمين. آمين. أعني على كل ما أريد. آمين. يا الرحمن يا رحيم. آمين. وبحق سورة ياسين. آمين. بحق سيد المرسلين. آمين. يا الله. آمين. أقسمت عليكم. آمين. بمعاشر الروحانية. آمين. بعزة الله. آمين. وبنور وجه الله. آمين. وبحق أسماء الله. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. وبحق الحي القيوم. آمين. وبحق الملك الغالب. آمين. أمره أبجد. آمين. وبحق جهلة. آمين. كل جاء الحق. آمين. وزهق الباطل. آمين. إن الباطل آمين. كان زهوقا. آمين. أقسمت عليك. آمين. يا روك يا يا. آمين. والملك المعين. سبحان المنفس عن كل مديون. سبحان المخلص لكل مسجون. سبحان المفرج عن كل محزون. سبحان من عجل الماء البحر والعيون. سبحان العالم بكل مكنون. سبحان من خزائنه بين الكاف والنون. سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم سخر لي الملك الركاكي ما سخر البحر لموسى عليه السلام. وسخرت النار لإبراهيم عليه السلام. وسخرت الجبال والحديد لداود عليه السلام. وسخرت الريح والجن والإنس لسليمان عليه السلام. وسخرت الشمس والقمر والنجوم وكل أشياء لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اكفي حاجتنا يا صاحبتي بحق أسمائك الحسنى يا الله يا الله يا الله يا سريع يا كريم يا مجيب يا ودود يا باسط يا ذا العرش المجيد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما يريد. أسألك بنور وجهك الكريم الذي ملأ أركان عرشك بقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك ورحمتك التي وسعت كل شيء رحمة وعلما. يا غياث المستغيثين اغثينا يا غياث المستغيثين اغثينا يا غياث المستغيثين اغثينا يا الله يا الله يا الله اغثينا على كل عملي هذا في ساعتي هذه. يا غياث المستغيثين اغثينا يا غياث المستغيثين اغثينا يا غياث المستغيثين اغثينا يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم سخر الملك الرقياء قد شغفها حبا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. كلا لا تخطئه والسجود واقترب صلاة لا تحصى عددا على جميع النبيين والمرسلين وعلى ملائكة والمقربين وعلى جبريل وميكائيل وإسرافيل وإزرائيل وحملة العرش والكرسي والروحانيين صلاة زاكية قادرة ظاهرة تامة رضي الله. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. صدق الله مولانا العظيم. وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا والرازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو ونسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو ضيق اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إيراب بغير مكان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا. ارزقنا فضل من قرأه معديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. وعاملنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر والنكير ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث وآتق ركابنا من النيران. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسقنا في وسط الجنان وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا الضياء. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. وآتنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا الرحيم يا الرحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بقلعة القرآن، وعافينا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى صراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل سمن صناعا. اللهم ارزقنا بالألف علفة، وبالإباء بركة، وبالتاء توبة، وبالساء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالذال زقاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفا، وبالسين صناعا، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالعين قناعا، وبالفاء فلاحا، وبالخاف قربة، وبالقاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام العلف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه والنور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. An baden TV Cherifila lajɛbaw, foli ni waliɲuman dɔn an b'o di aw ma. Wajulu kɛnɛ tɛ fɔ aw minnu kɔ. Nin tun ye an ɲɛ Jaralakaw ka denbaya la Bangɔni plateau la. Ibrahim Jara n'a badenw, u bi jɛ ka laadala duwawukala min kɛ u ka cɛkɔrɔba ye. Ala ma hinɛna la Seyidu Jara. San 2018 ta nin tun ye o kɛnɛ ye. An b'a deli Alahu subahanahu wa taala fɛ, hinɛ ni yafa caman Ala k'o kɛ alisilamɛ banbaatɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma Seyidu Jara. Basigi ni keleya Ala k'o don an ka jamana kɔnɔ ani alisilamɛ jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la. A k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Wa shukuran lakum fi amanillah. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi.